cɛ ɲɔgɔn tɔgɔ la togo la lahara don a b'a cɛ ɲɔgɔn tɔgɔ la lahara don a b'aw cɛ ɲɔgɔn jamu na lahara don a b'aw kan tɔgɔ wallahi ne kun man kan tɛ ka e karisa dɔn jango ka n ka ɲɛnamaya partager ni e ye ka da mun kan jannakun yɛrɛ ka se ka e kun kan ka ne dɛmɛ ka ala ko de sabati parce que a bɛ laban ala ta de la don min na diɲɛ bɛɛ bɛn'i lada ka na i jɔ i kunna i ka furu san 20 san 40 furu kɔfɛ san 50 furu kɔfɛ san 60 furu kɔfɛ o conclusion laban bɛ kɛ k'i lada k'i kasange ka n'i da k'a f'i ko karisa Allahu akbar ala de ka bon ni fɛn bɛɛ ye o kɔrɔ n'i kun b'i ka furu ko in kɛ ala ta kan i yɛrɛ janfa o kɔrɔ n'i kun b'i ka den sɔrɔ kɛ ala ta kan i yɛrɛ janfa o kɔrɔ n'i kun b'i denw ladon ala ka sira kan i yɛrɛ janfa o kɔrɔ n'i kun b'i ka balimaya taama ala kan i yɛrɛ kun janfa a dɔn ko i kun y'a kɛ kun kama a kun si tɛ foyi ye Allahu akbar ala de ka bon ni fɛn bɛɛ ye n'o fɔra i su dalen ma k'a sɔrɔ e dun ma ɲɛnamaya furu kɔnɔ ni ala ta ye e ma i denw lamɔ ala ta kan i m'i ka sigiɲɔgɔnya kɛ ala ta kan i m'i ka teriya kɛ ala ta kan i m'i ka balimaya kɛ ala ta kan e tɔgɔ de ko yɛrɛkun tɔɲɔbaga k'a sɔrɔ bɛɛ b'a fɔ a ka tɔɔrɔ ma s'a ma mais le fait que a ma baara kɛ ni ala ta ye o de ye tɔɔrɔ la girima ye ka da kan ni maa ma ye sira ta k'i bɛ kisi n'a ye n'a ma kɛ ala ta la ka sira dilen ye a ma i tɔgɔ de ko maa min bɛ ka taa kogo la direct wa kogo in kɔfɛ foyi tɛ ni tasuma tɛ o de y'a to nin ye kuma ye thème no ma kan ka dɔn ko nafa b'a la parce que ɲinɛ kelen don a ko kosɛbɛ anw fɛ yan bi an bɛ furu kɛ alhamdulillah furu ka ɲi furu ye fɛn ɲumanba de mais an ɲinɛ ko ala de furu di filanan mun ye furu bɛ organiser ka kɛ cogo min na zéro sur le côté religieux an mɔgɔ foyi tɛ ala ka côté foyi la tranquille on fait ce qu'on veut mun y'an diya an b'o kɛ mun y'an diya an b'o fɔ an b'an ka furu kɛ fête tout comme on veut mais malheureusement an bɛ ɲinɛ k'a fɔ an bɛ dɔ de ka minɛn kɔnɔ n'o ye Alahu ye wa an bɛ ɲinɛ min kɔ n'o ka jugu n'o bɛɛ ye furu festivité bɛɛ kɔfɛ an bɛ tila k'a ye furu bɛ vécu cɛ ni muso cɛ cogo min na yɛrɛ sago ni ɲɔgɔn a dɔw la ni laada sinon diinɛ o tɛ baara k'a kɔnɔ n'an kɛlɛla diinɛ tɛ lajɛ n'an nisɔngoyara diinɛ tɛ lajɛ n'an ka ɲɔgɔn cɛ dilanni na diinɛ tɛ lajɛ ni diinɛ ko kuma yɛrɛ fɔra au contraire an b'o saboter k'a sɔrɔ o de clé. La religion c'est la solution, la religion c'est la voie, la religion c'est l'objectif. Sans la religion tout est perdition. Fɛn bɛɛ ni diinɛ tɛ furu la furu bɔnɛnen don. Ni diinɛ tɛ denni masaya la denni masaya bɔnɛnen don ni diinɛ tɛ teriya la teriya janfalen don bɔnɛnen don o de fɔra n ye ko don dɔ bɛ na adamaden bɛ boli furumuso ɲɛ don dɔ bɛ na i bɛ boli masa ɲɛ don dɔ bɛ na i bɛ boli den ɲɛ mun na i bɛ boli a ɲɛ mun na k'a sɔrɔ e dun den don mun na i bɛ boli a ɲɛ k'a sɔrɔ i muso kun don mun na i bɛ boli a ɲɛ k'a sɔrɔ i balima kun don parce que i n'a ma ɲɛnɛmaya ala sago kan don min na ala sago de bɛ kɛ balancer ka ko bɛɛ peser o don o y'aw ka échec don ye o don o y'a ka balimaya ɲɔgɔn janfa don ye aw b'aw kanto ɲɔgɔn ma sa e karisa walahi ne ma balima jugu sɔrɔ ka tɛmɛ e kan ne tun bɛ nin sira in kan e ma deli ka ne bɔ a kan ni lahara bɛ ka labɛn ko koba dɔ bɛ yan an si barolen ma san 100 bɔ mais an bɛ taa jɔ ka don min kiri makɔnɔ 50 alfa sana san 50 makɔnɔni o ni jugement tɛ kelen ye n'i bɔra la ka don i dɔnyɔrɔ la khalidina fiha abada une vie d'éternité soit dans le paradis d'amour ni hɛrɛ la soit dans l'enfer tɔɔrɔ ni lajaba la i b'a dɔn o la ko balima ye fila ye balima min bɛ ko n'a bɔra kɔnɔ kelen na an ye balimaya an ka ɲɛnɛmaya an ka nisɔndiya a tɛ n kɛlɛ n tɛ foyi mais n'a t'i bila ala ko sira kan i jugu don dɛ n'i ta kalama maa ma t'i bila ala ko sira kan i nɛgɛbaga de don parce que diɲɛ daminɛ ni ala ko de ye bi ismihi ni ala tɔgɔ de diɲɛ daminɛ na wa adamadenw bɛ ka balo diɲɛ kɔnɔ ni ala ka yamaruyakan de wa aw bɛ sa tu ni ala ka yamaruyakan ye o bɛ wuli ka jɔ ala ɲɛkɔrɔ ka bɛɛ sara n'i ka kɛta la balanci ye ala ta de ye o de y'a to il est temps que les mariés se réveillent furu tɛ seulement qu'on existe vraiment on sommes en amoureux on cause bien vraiment i ka tɔɔrɔ ma se ma tu m'aimes je t'aime vraiment ko ka d'an ye an bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an k'a dɔn an bɛ kun min yɛrɛ kama dɛ o de nakun ye ka kan wala tamutunna illa wa antum muslimun o aya min fɔra fɛ sɔrɔta al imran o de dani kun ye n'o ye kɛra dani kun ye o bɛ segin ka na furu yɛrɛ fɛnɛ kun na on se marie pour ça ka ɲɔgɔn dɛmɛ de ka da a dɔw ni kelen sitani bɛ se ka s'i la mais n'i ye furu ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ ala kira y'a fɔ tuma sallallahu alaihi wa sallam ko furu ye diinɛ kilancɛ de ye furu ye diinɛ kilancɛ de ye jaja furu objectif de b'a la kira ko diinɛ kilancɛ don diinɛ kilancɛ o kuma in kɔrɔ ye mun de kira ye jaja an bɛ ka balo diinɛ dɔrɔn de kɔnɔ walasa an ka ala sɔrɔ parce que diinɛ sinsan dɔrɔn de b'an kɛ alijinɛ kɔnɔ den ye n'an ye diinɛ sinsan fara dɔrɔn an bɔnɛna
n'o don sa an bɛ furu kɛ walasa k'an tɔ gɛrɛ ala de la mais an tɛ furu kɛ raison ye k'an kɔ don ala ko la k'an bɛ ka vie à part. Il y a pas de vie à part ka da kan an ye ala ta ye inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An ye ala de ta ye wa an bɛ segin ka taa o ala de ma. Furuden bɛɛ ka nin dɔn, kɔɲɔkɛ ka nin mɛn, kɔɲɔmuso ka nin mɛn, furu minnu kɔrɔla a ka dɔn k'aw ye ɲɔgɔn furu ala ka sira de kan. O furu kɔfɛ a ka laɲini kan ka kɛ min ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan. A ye ɲɔgɔn dɛmɛ ala ɲɛsiranni nin baara ɲumanw na, ka ɲɔgɔn jidi ɲuman na, ka ɲɔgɔn kisi ka bɔ jugumanw ma, ka ɲɔgɔn bilasira ni ala ko ye yanni aw sadon cɛ. O de ye hɛrɛ ye. N'o bɔra ka furuso kɔnɔ foyi t'aw bolo fo ɲɔgɔn nɛgɛ. Saya mana se nimisa de bɛ yen wa lahara don boli ɲɔgɔn ɲɛ o de bɛ tugu a la. Nin ye kuma introduction ye, est ce que nin faamuna kosɛbɛ?